L'histoire n'est pas une course de vitesse et le temps est le meilleur juge de l'histoire. Malien be kolona flifle no. Fama fanta be jatigele no. Demi somi ni ga dugu bla. Chokoro ba kolona kuma. Malien be kolona flifle no. Fama fanta be jatigele no. Demi somi ni ga dugu bla. Chokoro ba kolona kuma te fola. C'est dans la galère qu'on va les vrais amis, tu le vois, ouais. Fais gaffe à toi, mon gars, encore une fois, ouais. Tous les amis ne sont pas dans la bonne voie, ouais. Pas tout double, laisse no monde que le slow, ouais. C'est dans la galère, les vrais amis, on les voit, ouais. Fais gaffe à toi, mon gars, encore une fois, ouais. Tous les amis ne sont pas dans la bonne voie, ouais. Pas tout double, laisse no monde que le slow, ouais. Yes! Tiena abana yati medo metonona mala fulo unchara jena tika galeara fataya maudea adera fataya adera temble balma ya temble dem sente macro bonya blem macro ni mi to don ubi blem chogo ya te kola blem malien be kon rafli vile nou fama fanta be gatkele nou dem so me ni ga dugu bla chogo ba kon ga mate fola La sincérité entre les hommes n'est plus qu'un souvenir. Trahir pour construire l'avenir nous inspire. Pire, l'infidélité dans les foyers n'est plus un péché. Pour les parents, les enfants n'ont plus de respect. Tu nies la bénédiction, pour toi c'est une fiction. Attention garçon, ta vie sera qu'une sanction. Attention. Blessa dana ya uchiana kena na folote bolola ikulo madanga che anduguma mo antorola anduguma mo antorola chokote kola blenga che anduguma mo antorola be selibe jaga boy be ala bato la femme be fait umuni mana bidala be boliso nyini na femme be fait dienti fait la harafana ti fait nga che ebi kun fait ala kota la femme be fait ikolo shika ko fait no te beta o gongo fait o ko fait ana madon corona flifli le no femme be fait o ko fait. Me gonna feel no, fama fanta be jatigele no, dem so me nyinga dubla, chakoro ba ko nga kuma te fola, malien be gonna feel no, fama fanta be jatigele no, dem so me nyinga dubla, chakoro ba ko nga kuma te fola, malien be gonna feel no, fama fanta be jatigele no, dem so me nyinga dubla, chakoro ba ko nga kuma te fola. Non, vraiment, comme vous le savez déjà, ça fait belle lurette que ces gens étaient perdus. Mais, alhamdoulilah, on a pu les retrouver grâce au bon Dieu. Parce que vu la situation actuelle du pays et également vu la réclamation du peuple malien, franchement, ils ont voulu se joindre à nous. Et Nala Sonama, au fur et à mesure, Amenado comme mécénat. Et je pense que déjà le clip a tout dit. Il s'agit de Tata Pan Represent. Joe Dama Ramses Dixon Forever. Dixon Forever. Voilà, ok les gars, ça fait plaisir de vous revoir. Ça fait plaisir d'être sur le plateau, mon frère. Sincèrement, tiens, l'entendre à même fois quoi. Parce qu'avec vous, avec comme une aphonie, Mali de Takadan, Remasan Kangajiri. Effectivement. Donc vous êtes chez vous. Merci mon frère. Vous êtes dans l'émission RAS. RAS, rien à signaler. Rien à signaler toujours. Ouais. Ramses Dixon, Joe Dama, représente Tapem Forever. Voilà les gars. Donc, Mimembi, Odeye, Ou Nana Kafoka Bena Faramale Rapuka. Parce que Chama Mirla Kafoko, Autununa, Abaga Boante Famia. Non, Amana Faramale Rapuka. Yaro, Amana Faraka. Amana Faraga. Amana Rapuka depuis. Foga Dien Wilisa. D'accord, Koro. Mimi, à une génération belle Faranjonga. Peut-être moun me coffre au Louis Secardon, mais d'autres fenêtre bien. Waudon quoi. On sait tous que Tatapon, voilà, c'est le malrap. Il y a quelque chose, il m'a bossé là où cela fait. C'est la figure emblématique du HPHP malien. Mais au Tabali, faut nous faire des ou pas donc vraiment John et Joe Dama et John Ramsès. Donc à Kunkadanye à représenter, on a invité là.
Bon, présentation, moi c'est Sidi Soumaoro à l'état civil et Bebendo Ramsès Damari Fadla. Voilà. Moi c'est Adama Diarra. Donc, moi je suis Joe Damanila. Ok. Donc, Tchero Brangetia, j'imagine que moi je vais faire trop fort. Bon, et Tchero Brangetia, allez Mamadou Dikoé. Bon, Beba allez do Dixon là. Voilà, One Dixon. Ok. Yep. D'accord. Donc, Koro, ne me fais pas mine donc. Aure farala ɲɔgɔn ka fɔlɔ cogo di yana ka kɛ tatapɛnw ye. Bon, a daminɛ nu grain de kun don. An ka grain tɔgɔ ko Tata City halisa grain bɛ yen nɔ. On était plus de 20 personnes, tous en bɛ denmisɛnnin teriw de. Donc an y'a daminɛ ni grain de. Et puis dongile an sigilen voilà an ɲɛ b'a la Américains bɛ ka rap kɛ Français bɛ ka kɛ tout. An ko cɛ ko nin fɛn in bɛ mode la sisan nɔ c'est voilà jeunesse ka ko don donc an fana bɛna lajɛ ka rap kɛ. Donc au début grain bɛɛ de kun bɛ rapper. Voilà, bɛɛ kun bɛ dɔɔni fɔ an ye morceau fɔlɔ ni filanan minnu kɛ bɛɛ kun bɛ dɔɔni fɔ a la mesure kelen fila. Donc à la longue Manu découragera parce que bɛɛ ka fɛn tɛ ni Ala ye mun da mɔgɔ bɔgɔ la dɔrɔn de bɛ kɛ quoi. Donc kana tɔ to an mɔgɔ saba ye. Donc on a continué mais an y'a ye tagalen san kelen san fila an y'a ye k'a fɔ n ko an fana bɛ se k'an jɔyɔrɔ fin jamana jɔli la à travers le rap parce que an ɲɛ b'a la Positive Black Soul mɔgɔw bɛ k'a kɛ Sénégal an ɲɛ b'a la Ayam bɛ k'a kɛ Faransi bɛɛ voilà Aristide Development olu bɛɛ quoi voilà donc an y'a ye k'a fɔ n ko an fana Mali jɔli la an bɛ se k'an jɔyɔrɔ fin a la ka mɔgɔw conscientiser ka jeunes bilasira pour que voilà an ka jamana ka se ka taa ɲɛ quoi. D'accord, mais tɔgɔ ka ca pourquoi symboliquement aw ye aw tɔgɔ da ko Tata. Ok, an y'an tɔgɔ da ko Tata. Il y a symboliquement parce que Tata de Sigasso, donc Kogo dɔ de kun don a Kogo Babemba de y'a Kogo jɔ ka Sigasso la kori ni Kogo ye parce que bɛɛ b'a dɔn o tuma ninnu na jamana dugu bɛ taa bin ɲɔgɔn kan donc Tata de kɛra ka Sigasso la kori walasa mɔgɔ kana taa bin Sigasso kan donc a Tata surtout tubabu donc maintenant au Kogo o Sigasso protéger cogoya min na donc an fana ko bon an fana bɛ kɛ Tata ye pour que ka esprit fana protéger contre les prédateurs ka jamanadenw ka intérêt ka protéger contre les. Tu as bien fait de toucher le mot, tu parles de prédateurs. Ouais. Donc n'a comment on fait nous donner donc on m'a fait mauvaise gouvernance. Ouais. Mais on sait que vos mots sont salés quoi. Tu vois, on va dire, et en ce sens que on sait très bien qu'à Foko ou FMI au Mano, surtout que Malik Mbora Fanga, n'a pas de dictature, Malik Gabo, qu'on a de démocratie, qu'on a de liberté d'expression. Yali, tatapon yere menacé soro, a gagné engagement là. Bon, il y a Foko maintenant, moment de l'enseignement à Kosovo, menace mais en censure. Parce qu'il y a tout le monde Mali qui boira démocratie kono, Mali boira dictature kono, je veux dire. Maintenant, en bolé dictature kono, démocratie nana. Donc Mali premier président Alpha Omar Konaré, Ouattana, en a damné. Bon, à l'époque, moi ma démocratie femme Kosovo. Donc bep mi yakil n'attaque, ni mi diabo que démocratie de tout. Il y a une démocratie de alors que bon, on dit que ta liberté s'arrête là ou commence celle des autres. Donc au BEP mala. En même temps, femmes ou compter sur quoi critiquer. Ou compter sur moi. Donc on a dame les pamna. Ma bé journaliste ou bé mené coup d'assis. Ou tasira da moro nya ba on yere wele kan menacer kan prend wele kan menacer ko lu jatige na ma kan da don yuka fama dogal da blame ni kula donc on s'est rendu au col à Kodjou. Et puis après Facebook, on me censurer. Ni un morceau mouja, ou vous censurer télé là, ani radio, les télé et les radios qui sont affiliés à l'État. Donc on censure au Bella. Donc on s'est rendu au Kodjou quoi. D'accord. Mais Koro, est-ce que Dono Nana ou vraiment Ramsès, Jodama, Dixon, Areos, vraiment vous avez eu la pression genre on a miné, on a incarcéré, ou bien vraiment c'est la fin, obsécata, comment maï ou mercenaire de la mort la choumi. Est-ce qu'au-delà de la tata pour ma carrière? Eh, au chamankera. Souvent, doit être de la raquette. On a un concept de Gao. Donc, Kodok Manisra là. Donc, on a averti là, on a son attaque. Bon, mouni, on a le concert là, yolu nega kolu ka on le tribunal là.
donc un tribunal qui est signé ça va ne ma fili un tribunal qui est signé ça va et ma mais au point comme les réseaux sociaux ni faut compter à moi beaucoup ça va donc les un tribunal là-bas na on tara avocat comptable avocat do ya ko ko trapon ka be muna an ko bon ngani double ni nyona parce que fa ba bu nege parce que am ma to do am ma to do am ma sharia kono am dénonciation ke sharia kono nyongo buruja ka mo fanu ba buruja ou be ka do mo ko vie privée an utake. D'accord, Mila Djanrola Koro. Au fait, ako kabo kuma charia de kono parce qu'on sait que au fenebe mo de ba la digi. Yali c'est un message pour dire à la jeunesse c'est un me faire engager que maintenant be engager feneke est-ce que kuma chogo bala dans farabala kuma chogo bala parce que ne euromac ne e blala ne ka commune ko la commune 5 ke ka gérer i ka manière de gérer ne bo de critiquer non mais mo de critiquer. Mais moi je n'ai pas le droit comme ta ko de temna ini muso do tia donata borata bo lu tanga sere nous on critique ta manière de gérer il peut faire maratu comme na parce que ni koni quelle mairie y jama be détail entre nanga communauté bolo ko buruja de donc no ma nyambu o de critiquer donc on tawi donc maintenant mi ka fi yo mo do de negen ka blauna donc lu ka an tribunal là mais avocat do ya nyu lu trapon ka be muna ngani do be nyogona anya nyefuyi lu ko bo kamba o défend ces jours là avocat ça avocat ça avocat nani bo avocat nani de soro lu ben na en défend donc problème ko cha ou ba on censurer ou ba on menacer moment do rebe ke ba fa ko no ki ka dabla et ma tu n'es pas libre après non quoi. D'accord, Ramses amanya shema ambura ka chikan clipu la ya 600. Ouais. Amba e ka fo an kunga al na ma dogondoni mais aya e dondo temena chikan clipu ko fait. Je ne sais pas si c'était politique, mais les autorités ont voulu à ce que akataka kata chikan fo olu resigleyena. Je sais ce jour-là, sincèrement, quel sentiment vous a animé personnellement? Bon, il y a fait comme l'autorité, c'était pas politique parce que voilà, akera antara kuluba chien flagata donc les da bekera journée du bon élève là parce que wakati là ni sangumbana wakati donc mais c'est présent mais munu kera premier ou ka école so pré defuni fauna bakini fa ko molu wele ou bolu remercier ga diplôme nduma bourse be di doma donc en wole là o hukumne kono pour ka ngata kuluba donc antara atete ga wakati là. Donc voilà, en talent, nous on a jugé nécessaire parce qu'on a un morceau d'ali mais on est débolo, on a chican programmé, on a d'après mais à wakati là, voilà, fin de qu'on fait c'était à mangenya quoi parce que voilà, à tête qu'on a tout à mais voilà, moi chican pour présent, c'était pas trop méchant et ma femme, on beka bon nous, on a philosophie qu'on y a mouillé depuis un rapport d'amener wakati c'est que an ka se ka message passer ka se ka mɔgɔw hakili kɔkɔ mɔgɔw ka bɔ ko kalama minnu dogolen don ani minnu bɛ kɛnɛma fɛn minnu ye tiɲɛ ye solution bɛ se ka sɔrɔ ko la voilà c'est pourquoi an ye cikan da président ɲɛna et ils ont beaucoup apprécié la preuve san filanan min dar'o kan o y'an wele mais bon 2006 la an kɛlen ka révolution bɔ u y'a ye k'a fɔ ko bon ko a tun b'u ɲɛna ko in ye nɔgɔmani ye cogo min na kulonkɛfɛn de don denmisɛnninw don u bɛ ka cikan fɔ président ɲɛna a tɛmɛn'o kan quoi voilà. Autant si sans fanga yele mara autrement à la même bengo des ante son des ante son yurugu antola pour suka kemet même mon pré ibo dabla trop femne kadabla inga ninga dabla passeport ka di sharia kan do va trop kle na do be kalo pla troko fana kadabla kalanga ke anyema wala ma donc adoya les politiciens revendiquent la transparence des élections le peuple doit réclamer la modération de ces conditions des légitimités foncièrement inviolables tels sont des droits qui se veulent intouchables. Ta réponse s'adresse au président, venu pour le changement. L'égalité, la justice, le bien-être à tout moment. Le progrès social, non, pas dans les discours, mais senti même par les oiseaux de la basse-cour. Président Chica la mer. Président Chica la mer. Président Chica la mer. Président Chica
Chica, President Chica, Nite Sepo. Chado Burange, Mume Kanga Maliba Mara, Ninya Kangarka Jamadoni Yoda Ibu Kan President, Jamana Dembe de Fado Odo, Nitado Amaki Odo, Ibi Domina Chorina Kanga Jamana Domina Tento, Jamana Nyamaya Kagele Obe Kwane Kono, Nite Sepo, Sani Kika Kiamanogo, Adama de Tonyo Mai, Obe Kwane Kono, Jama Jigite Duro, Frabe Kwane Kono, Tayoro Tana Jigitana, Bebe Kashila, Ala Kike Barakala Ye Kanye Juchasa, Masabi Barakai Gafanga Binafa, Abe Jamana Benafa, Ibedo Aljinela, Malibe Jasa, Barisa Barisa, Olasa Benimisibe Wasa Wasa, Mandela, Imoye Jembe Bobonya, Bena, Idila Jembe Kifana Bonya, Burfek Mami Foraye, Idila Jango Boama, Burfaki Otoraje, Kasoranga Kiama Magla, Ijadonga na Flola Nuya Do, Kafono, Kafrino, Naija Kunji, Akafono, Fote Boala, Amandona Kungwe, Fote Boala, Fote Boala, Masatire Wala, Fote Boala. President Chica la mer. Yuruku Yuruku. President Chica la mer. Toroko Toroko. President Chica la mer. Fanta Tonyoni. Après, on en a fait Tatapon Tora au Satur Kononala et du jour au lendemain, Obbalaga Tunusenga. Maintenant, qu'est-ce qui a fait que Tatapon est il est silencieux, malgré que quelque part, il y a des activités qui sont en tant que Tatapon. Bon, Tununi Seninka, Kona Wagatido, il va dire Kobe Wagati de Bala. N'ala mou latige de Rodebeke, il m'a fait moi. Donc, nous on a fait ce qu'on a pu. Il m'a fait moi. On sait que Jamana Joli là, on a un message, la preuve, on a donc les Mununda il y a 20 ans, malheureusement, au cours de Bessena Alissa. Il m'a fait moi, malheureusement. On aurait voulu que la situation a évolué, Jamana ka tanye ko ga fenge mais anga dongli konafli ni adabi malien ko konafli integrat bibo malien ma délégué konafli ame domna ko biga bibo. Donc voilà, donc on était, je dirais qu'on était toujours là, on était présent en sigilé no anga message buga continuer ga fenge mais anga franyon kanga fenge voilà. Demain tara abak activité la ne benga activité la diction bak activité la mais nanga nga nyogon soro wakati na iba fo ambe dominer comme bi ay nyogon soro donc voilà Tatapon est éternel amour de fo depuis un album follow Tatapon forever koroko pour toujours. Donc ni ala sonama ore kama amena mo bla uka atumuye la clipu la jesi atuma anga tanai Tatapon Tatapondo tula gunguru fi ide chofa na ide chola sira Tatapon Ramsey Dixon Jodama ana na tugunne akukunyana koshade niye samaku akukunyana na yeme se katona akukunyana bora kusebela masara de niña samaku akukunyana na yeme se katoma akukunyana bora pusebela masara tata pasina helia akukunyana ko Tatapon ko bana akukunyana ko badi baji jara akukunyana ko malira pusara bitaka figi makoro sabadi makoro letikta Tatapon ayi makoro di malira putak mekolomne Tatapon te jamnat sa kolomna klasona de Ramses wali ma damari fa Dixon one limoro Dama, Bamana, Bono, Kele, Tatapon, Dona, Kele, Boda, Kele, Hanina, Kele, Tapolo, Kele. Nakama de Kele, Baniani, O Forayana, Ramsey, Marfani, Balite, Bofana, Forayana, Dom, Akumbena, Kako, Banake, Tatapon, Fosaya, and the Moderan, Foshadania, Samaku, Akunyana, Yameseka, Akunyana, Bora Pusebala Masara, Tatapon, Sinahelia, Akunyana, Foshadania, Samaku, Akunyana. Meseka kaloma akukunyana bora pusebela masara Tatapon sina helia akukunyana kono luka kontara nute Tatapon tena balo tukunuje antanda kambi la foshi kamache localisé avisé réalisé de pamana malilanga che abete 24 millions amakopola ambisabe fo kanya ndidi malima comme ça Tatapon sina helia akukunyana
ɲɛna ko n'olu donna anw cɛla cɛla ka espion bila k'u bɛ se ka fara fara bɛɛ ɲɛna kuma bɛ f'i ye cɛ ye bɔ an da la masa ala ye mun kalan ka jɔn tɛ bɔrɔtɔ ayi jɔ i jɔ fɔlɔ tatapan ne dans la place kana kɔrɔtɔ a tun b'u ɲɛna k'olu bɛ se k'an kɔrɔpi tatapan toujours combattu mais jamais abattu a kun b'u ɲɛna ko sɛdɛni ye sama kunu a kun b'u ɲɛna ko la yɛlɛ bɛ se ka kalo la tunu a kun b'u ɲɛna ko la pusebala masala tatapan sina heliya a kun b'u ɲɛna ko sɛdɛni ye sama kunu a kun b'u ɲɛna ko la yɛlɛ bɛ se ka kalo la tunu a kun b'u ɲɛna ko la pusebala masala tatapan sina heliya ni kuma fɔra n'a ma digi ma lada la galon b'a la a kun bɛ ɲɛna ko an n'o di tele k'an b'an ta in dabila k'an bɛ yɛlɛma k'e dilan ɲɛ t'a fɔ e m'an si dɔn ja an de bɛ jɔn fɔ k'a bɛ tigi ɲɛna ka gros pɛn jalan ɲimi ni y'an ɲa sa cogo la ala de bɛ jigin jukɔrɔma tintin a kun bɛ ɲɛna ko ni su tɛ ɲɛ tɛ ji bɔ kabi ɲɛma su a bɛ ji bɔ a y'aw lafiya rapu sɛbɛlama ka ci di ka ti ɲɛfɔ ka faamaw la siran ka fantanw la nisɔndiya funɛkɛni saba ka dutigiw la yɛrɛ an denw de b'aw lamɛn a fana b'o de b'anw fɛ de nana ni ame maniera como tata pão de fora fadeni balini otão da beye ni beye o que se mani da boye akunyera foshadeni ye samakunu akunyera la yele me se katalo la akunyera ora puse bela masara tata pão na helia akunyera foshadeni ye samakunu akunyera la yele me se katalo la akunyera ora puse bela masara tata pão na helia. Adama, an bɔra k'a lajɛ sisan nɔ ko a tun m'u ɲɛna donc dɔnkili yɛrɛ y'a yɛrɛ bɛɛ ɲɛfɔ ka kɔn peut-être san 5 san 6 ka kɔn bi ɲɛ donc a tun m'u ɲɛna a message tilala ka segin ka na parce que déjà aw bɛ fɛ ka na 20 ans ko aw b'aw ka carrière fêter maintenant aw bɛ fɛ ka mun yɛrɛ de kɛ qu'est-ce que vous avez prévu de faire? Bon, Tatapan ka 20 ans dafara ɲinɛ donc an y'a f'i ye cogoya min na maliyɛnw de ye an wele vraiment a ye segin ka na a ye mission daminɛ a kana continuer mission bila kuma ma se donc k'an ka 20 ans fɛnɛ fêter an ko problème t'a la donc parce que malgré que kow ka ca bon Tatapan comme une institution nationale vraiment Tatapan yɛrɛ t'anw ta ye bilen maliyɛnw ta don donc an ko problème t'a la donc Tatapan ka 20 ans o de bɛna fêter a 20 ans bɛna fêter yɔrɔ jumɛn Palais des Sports donc jumɛn le 21 septembre. Donc, Tatapan a 20 ans, a fêté par des sports là, le 21 septembre. Au 22 sous. On a fêté par des sports là. D'accord, donc Ramses, Amaro Gafo, Alni Mogomakuma, Ayo Mogo Savay. Net Nasagage, a Savane et Dixon. Absegagere, Mogota. Donc, au flou, Absegake, Nayo Romaki, donc tout est possible. Donc, Dixon est une nouvelle. Bon, Dixon be États-Unis, je crois que ni a sans fly. Avec États-Unis, avec voilà, avec Chido là non. Avec Chido là, précisément avec un mungé. Bon, et ça fait quelques années avec 100 sabanani durun numbo sano Dixon allez a guidé gata dawa sirade kan. Il m'a fait donc avec mogo wole gata alama. Il m'a fait ka mogo wole gado silamɛya la. Donc o de kɛra ka baara de pas bɛ Bamako yan de pas ma taa États-Unis. Donc a taalen États-Unis fɛnɛ a b'o baara kelen de la. Il m'a fɔ a bɛ continuer yen nɔ dawakɛla minnu bɛ yen a n'olu farala ɲɔgɔn kan o bɛ jɛ ka Américains wele ka Français wele ka mɔgɔ fɛn nationalité fɛn bɛ États-Unis a b'u wele ka na ala ma. Donc ala y'a bila o sira de kan an bɛ don min na i komi bi. Ok, d'accord. Donc 21 dons. Étant donné que je dis bien étant donné que Dixon étant donné que voilà, c'est à B. Mais on a 20 morceaux là. Mais comment ça va se passer? Non, concept est non. Le 21 septembre, on va être Tatapan Samouga, avec Maliga Sambioro Shuma. Donc, on a prévu 100 kg, 100 kg, mais morceaux que les Maliens ont, en fanoué. Moi, je suis au stade de Omnisport Fa. Pour la première fois, ou bébé non, ou bébé Mala, ou bébé Nina, à la Barkala. Donc, au lieu, ani Andogonou et ani Mali génération hip-hop paye, on va faire 20 morceaux clés au clé, 100 clés. Donc, morceaux mourants, 100 mourants. Un morceau clé au clé, la concept est moyen. Mali rapu bɛɛ de bɛna jɛ k'a daminɛ King Masasi la comme olu y'an kɔrɔkɛw ye rapu la ka n'a bila fo denmisɛnninw bɛɛ la fitinin na olu bɛɛ de bɛna jɛ ka Mali Tatapan ka 20 ans fêter parce que dama y'a fɔ cogo min na Tatapan ye Mali institution de an yɛrɛ ta tɛ i m'a faamu wa donc morceau kelen o kelen par exemple n'i ye yɛlɛma k'a la ou bien Michel Emer k'a la
Ibawan be de be ke Dixon Ibawan be le Senga ani neni dama ani Ibawan ambe le Senga Ibawan me ke Dixon avec Dixon ga partout ke ni je sais pas moi je sais pas politique kala Gaspi de be yele avec Dixon ga partout ke ni akumbunya na kala King Masasi be yele avec Dixon ga partout ke ni Dangoroba kala Master Sumi be yele avec Dixon ga partout ke ma fama donc Dixon moi ne be 15 et le 21 septembre palais de sport là inchallah et puis voilà tout le mouvement hip-hop ou na djeka et Tatapon ga 20 ans fêté c'est que a dane do ko non kana siga jena tire ma dabal bane ka ko de e ka ko be plus nyamita masa kabini tiɲɛ laban surela ka hadamadenya tun la kojugu kan wa taabolo taw na bilen anw y'an ka ɲuman bɛ fara an jugu kan ka nasara ni yahudiyaw ta k'olu kan ka ladegi fɛn ye filɛli fɛn ye ko ni maa min ma tugu ko k'e ye kabanden ye ne b'o kabandenya perefere ni danbetanya ye an tigɛ kɔrɔ an tigɛ wɛrɛ an tigɛ an yɛrɛ ye wa an tigɛ tubabu fɛnɛ ye nafa min bɛ nin ji kura tigɛ la n tulo b'i la i tun n'o fɔ n ye bɛnbagaw tɛ se ka kuma denmusow fɛ bilen ko je suis assez grand ni ne den min ye nin fɔ n ma dɔrɔn n bɛ wuli ka tigɛ ci ɲɛ kan mɔgɔ bɛ se ka sugunɛ kɛ cogo di ko bama ka bo la kiki npogotigiw bɛ ka cɛkɔrɔba sidɔn bisi k'u ka wari di dutigiw tɛ se ka dutigiya kɔrɔ musow bɛ dutigiya la suguya moto ta nɔgɔya Bamako circulation tiɲɛna attention diri Jakarta bila camion jukɔrɔ a n'a ka minisipuni wa jɔ kisɛ kelen t'a la kɔrɔ kɔrɔ fɛrɛkɛ ɲagami bu so mankɛnɛ sotigi mankɛnɛ mɛtiri kirimi k'i ni da cɛ dɔn muso kan tɛ kɛlɛ kunu a yɛrɛ labila k'ale b'u ka nɔti bɛɛ kɛ bien ni maa min muso tɛ ladire nasa baara jiginna wa furu banna a laban an n'a muso bɔ ekɔli la k'u sigi so tobili la Wakati to manja adamadenya se ko bɛɛ sa ala y'an da ka jinɛw da o kɛra bato dɔrɔn de kama o de kama kiraw jira ma muso k'u sutura ka bɔ olu lankolon bɛ bɔ bi muso ka furu bato a dɔw b'u cɛ bilen bi u b'u buramuso kɔrɔtɔ bi silamɛya ye kelen ye silamɛw b'a cɛ misiri kɔnɔ bi bolo minɛna bolo jiginna biriki tɔrɔkɔ cayara bi Saint Valentin sagacité coupe décalé biriki tɔrɔkɔ cayara bi kangan baw bonya baneni kɛra dala gɛsɛ ye den tɛ fa bonya fa fana ta jɔ yɔrɔ fa tudenw bɛ fara la wolo fa ta jɔ yɔrɔ fa jɛnɛya haramuyalen dɔ wɛrɛ tɛ kɛ dugu la o kɔ nimero bɛ sɛbɛn bo bara kan jahanama dunda yɛlɛlen nimero dun bɛ bo bara kan mirisa ɲagamile o bɛ fɛrɛ kɛ ɲamina soroba ɲamile o bɛ mirisa ɲamina mirisa ɲamile o bɛ fɛrɛ kɛ kana siga Ramses damar fa balite ban jamana be birisa nyagamina kise dama dobina joko lango folola dutigi ke kunte son kasa kabarake de mango folola bagadaji droku ko kunte ba fo tango folola chinois bar kunte fambe fe ka gene ya legalize malila ka glomi bla ko be de nyefengo folola jamana en kun ka di tamanga pya ka kalan ambana kanye tu walante suna sini drobambe kuna nasmo ko parti sagana bi jamana kan gele ya jugu de sanga wulila paseli kala ye do fara wari kan tulu tigi fana ye do fara kan tiga fere la sireli ke la police ke fana ye do fara kan jenu be sigile chokote ko la ke wulila takali barula Jakarta buga do bo jamala dem se nu fitunu bebe kuba école ma segen fe manu be donne bebe pede yalla Mais Koro Adama, c'est-à-dire qu'en bora ka Brissa Ɲagami clip lajɛ, c'est-à-dire qu'aw bɛ comme prophétie, parce que i b'a dɔn auparavant Malien filɛ nin ye mɔgɔ wɛrɛ ko de ka d'anw ye. Quand tu vois les Bob Marley, ni Britney Spears ou bien Peter Tosh lajɛ, c'est des gens qui se sont
projeté dans le futur quoi. Oui, sans chamane que beaucoup miri diamena que chogo dinaman comportement d'abla. Bon des brisanya mi mo bora ka la gestion iba e ka fo amega mi vécu 600. Awre au bede nyefo. Donc am fait ka don Mali be la halam konona bi. Message kene du mebe tata pon bolo ka fo malion yana quoi. Oui, yemi fo yani ki répond folo. Yemi fo mba fi ngo yemi o de tien. Parce que on est fin chama fo o nana ke quoi. Bon mo do ko nga problème grami que nous on était trop en avance sur notre temps. Comme on avancer la Côte-d'Ivoire. Par exemple, si ça met morceau que fort Dixon un morceau de B que démocratie zéro. Démocratie zéro dara 2008 2008 wa so ATT de B fangala. ATT nya gwana ATT politicien be wule quoi na kan gouvernement d'union nationale sigi. Ben nana ou ya sigi pour ga lafia. Donc il partage des gâteaux que opposition compté. Bon, au lieu de ga jamana soro kla ou nyonche. Peuple be sengana. Bon, maintenant, Dixon a couplé là, c'est la démocratie zéro. Dixon a fait un effort, puisque politicien t'es blé, opposition t'es blé, que le peuple défend. Dixon est ici donne les leaders religieux. Avec démocratie zéro là, Dixon go code Aïdara, chifouye, Diko, chifouye. Parce que ni politiciens tout go baraque. Donc Dixon les leaders religieux interpellés. Aujourd'hui, ça a été le cas. Diko a été le plus grand mobilisateur de troupes pour cette lutte d'émancipation du peuple. Donc c'est pour que il y a pas son dit là. Bon, peut-être qu'il y a un fin d'eau il y a un fait trop mamie. Bon, et pour que il y a question là c'est ça. Bon, on est mis faut malien on y jamana be état menace ça. Vraiment depuis démocratie dans la force 600. Vraiment c'est le même système qui ne peut pas. Maintenant, système nana tient anana a tient na kana faut kana binka ke na fa dugolo. Nota madame ne ibe kama ne système créé depuis alpha temps alpha fonctionnaire milliardaire créé Ramsès ya fa couple de kono. Atide frère na fonctionnaire milliardaire créé a fa couple kono. Ibe ka frère nana o lo fa ne créé. Donc c'est le même système. Bon, on me mi fo malien yi. Kungolo changer o tina malien lafia. Ma famille, mi na malien lafia, un système changé. Bon, na un système changé, ndam na do exemple de la munuta fa fam système koroko tabolo. Bon, mettre la tabolo exemple fait dit. Akacha ni banati, même na demande on donne. Bon, niveau tabolo c'est ça. On va faire le train de vie de l'État. Il va famille, tu vois côté le train de vie de l'État au mieux État RB mi dou malien ga soro là. Na avoko jamana kelenguna un pays pauvre comme le Mali. Il va son ministre Bisman Douroubé. Ouais. Olu be sara du ka avantage be boy. Hein? Mobile munu be sa V8 des voitures de 70 millions au no joli be sa. Kaso ko wana. Kaso ko bala. Il m'a fait bien. Bon, fond de souveraineté fait be do boulot, premier ministre ni et président boulot à la sécurité d'état, surtout assemblée. Assemblée nationale lu busiki don, ils sont en maçon. Et les lois doivent voter, les mouvements présidentiels et Ouadjouma doivent voter. Mais le cadre budget de fonctionnement n'a pas été pour le tic. Donc, au tableau, à fond le système, on a un bon avantage initial. On a une façon de faire. Ah! Comment on fait? Ne a façon de nous. On n'est pas de fois que nous avons un camion de phénomène. Un peu de balade. Mali joga gele nini faso de sugu yede. C'est vrai. Ante impôt ça. Ante taxi ça. Hein? Ante saria bunya. Ante vient tout le temps. On kan mi do état ko do état ko. Hein? Faso de ya hakli numa o tauna. Autant de voilà. En siglant no fene kan tige courager ni jamana marabago ya ka to wa ka te wa fa che jamana be ndebulu bi hala no waludi parce que e ka wari de bubulu ka jiro. Donc a même fuyer façon anga yani ka ko façon ni kenye e kana mo ni ka façon. C'est important. Anga mi ka façon amoke wa façon fana ka mi kai anga na sikite ne anga droit réclamer développement be bon en bed là anga devoir fene ke n'est-ce pas donc anga ke façon de numéro yé au fana be na femme a système changé nous obé de système changé non que racisme sanduru il be filmer malema ndirge kori
kɔɔri min b'an bolo wari bɛ sɔrɔ a la dɛ. dɔ bɛ sɔrɔ a la. sanu min b'an bolo wari bɛ sɔrɔ a la dɛ. dɔ bɛ sɔrɔ a la. bagan minnu bɛ feere wari bɛ sɔrɔ a la dɛ. impôt ni fɛn minnu wari bɛ sɔrɔ a la dɛ. sɛnɛ wari bɛ sɔrɔ ninnu na dɛ. c'est vrai Adama. i m'a faamuya. d'ailleurs Adama o de la an bɛna ye k'a fɔ aw ni Awadi ani Babani Kone featuring dɔ kɛ Awadi bɛ bɛɛ interpeller aw yɛrɛ b'u interpeller k'a fɔ qu'on n'a plus le choix donc an bɛ jɛ ka on n'a plus le choix clip lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Si vraiment nous sommes les uns et les autres animés de la volonté ardente de faire l'unité africaine, il faut que nous prenions l'Afrique telle qu'elle est. Dolubaye kuni wolo kuni kanja jatabaye sanu de wolo sanu nyawole Dolubaye kuni wolo kuni kanja jatabaye sanu de wolo sanu nyawole dowere madu kuba sikidi anye tolomba ya tolomba tamana bayila tame kumaife tolomba ya tolomba dowere madu kuba sikidi anye tolomba ya tolomba tamana bayila tamiyele ife tolomba ya tolomba tota simbo kala tamande tota simbo ite kala tamande simbo meta kalema awa modi bokeita le simbo meta kalema. Il faut que nous renoncions aux prétentions territoriales si nous ne voulons pas instaurer en Afrique ce que l'on pourrait appeler l'impérialisme noir. On n'a plus le choix, question de vie, de mort. On n'a plus le choix, Modibo nous met d'accord. On n'a plus le choix de part et d'autre du continent. La même situation qu'on endure et tu hésites encore. On n'a plus le choix, on se tue à le répéter. On n'a plus le choix, qu'on se donne en faire la main. On le dit, on le répète et on oublie le lendemain. L'impérialisme n'est pas le fait d'un pays, d'un continent ou d'un bloc. L'impérialisme, c'est cette manifestation de la volonté de domination d'un homme sur un homme, d'une société sur une société, d'un peuple sur un peuple, et de vouloir à tout prix lui imposer son mode de pensée, son mode de vie, son mode de développement politique et économique. Eyo atratrada, Modibo Keita tratrada, coup d'état mal placé, Modibo Keita tratrada, rapido me nyoko fakala to bube kata nyefe, anga fara nyoko kan nefe wala sa fana beta nyefe. Afrika farafina do anga mbolo di nyoko ma, otma onyeta la wajamana to be fara le nyoko kan, anga here bodela, anga kanye bodela, farafina na fa bodela, ambeka koko. Tolo kudre nebe bifo, krenya badinya Modibo Keita yufo, ambeka digo koke kokofo, lo kera ambi yiliwa ante toko, lo ke frafumbe kesigi kuliye, siti boyoroto. Sungo meta kalema awa Modibo Keita le Sungo meta kalema awa Modibo Keita le Sungo meta kalema awa Modibo Keita le. Maliens, abora kaisan ka foko on n'a plus le choix. Donc mibe au ma 600 o de ye tatapon be kuma fin fo. Anga kuma nunu ne ba fo parce que bibliothèque nous be fin fo. Ou ta fo musique djien dron kama. Mais o ba fo de wala sa femi anga dunka fa kala kenea fin ba to au kengelena be se ka lafia o de tatapon nga rêve. Sinon dondo temena Ramses
millions proposés là sans moi sur la méga mi faut en tout cas fort donc Ramsès mais faire ka dakunye kelendron ne mili la même émission kunche quel dernier appel tu as pour le peuple malien à l'occasion du 21 septembre? Bon, ne be mun fo malien onye nya fiye ko mona mo mun bora ka stade du 26 stade de Omnisport fa tata pan nga yelema dédicace en 2006 ou bébé non ou père ou ka casquette ou labin parce que avec les jeunes chefs de famille on le bureau ni fon gono vi donc nyana fin bula trop a chama ba fa wa chante c'est ay ko dablante ka sekata rapulante musique la me blante ta concert la donc ni occasion de pour les 20 ans de tata pon bega poussière boy ka casquette ou la wa jin bele ban nu bagi nu bega poussière bola bega basket la be non ambe kabako do dawka kabako be non ambe kabako do dawka le 21 septembre ni ala sona bo olu doronte iba wan nga fanu gaspi ga fanu niga fama ga fanu kalibru ka famu c'est que master sumi ga famu milmo ga fanu am yere wolo ga fanu kasha ga fanu debe to ga fanu c'est que mali pabi to ga fanu mali hip hop be ga fanu am be ga nyon sura am be kabako do dawka je te jure digo reñ mana abinya fotari gula wallahi abinya fotari gula voilà excusez-moi on me fait nous préciser en fait concert ni ala sonama parce que les gens ont l'habitude concert là artiste va faut concert be dam 18h va sur artiste na faut 3h du matin 4h mo be traîner au be seguin et première partie bidru bi worobe temya non ça va pas être comme ça ça va pas se passer comme ça parce que ni nyanati concert be dam 21h ni ala sonama mo munu kanga jouer o lube jouer ni ala ma bashi foike tata pon be les scènes quand à 23h morceau moi en bas à partir de 23h concert mêlé ni ala ka djia be ban 2h du matin mais c'est en live en playback non je tiens à le préciser maintenant si mao concert be dam les 21h à mêlé tata pon be les 23h concert mêlé ba ni ala sonama c'est 2h du matin. Et concert de 100% live avec live de l'antenne playback qui est antenne fengue parce que playback est retiré parce que ni playback diction voix de voilà alors que artiste munumbe ambe répétition à réfléchir là non ambe répétition non artiste mununga diction ga partie que oboga na bebe que ni ga répétition ni fengue donc ça va être du 100% live. Malien fait un concert un concert structurellement. Donc en fait on va pas faire un concert on a un spectacle les Malien on est à la sonama on a un metteur en scène Alun Ifranjai de Blomba, voilà, allez de un concert mise en scène que c'est pas un concert, c'est un spectacle qu'on va donner aux Maliens le 21 ni à la sona et puis je tiens à préciser Boursoube et à Fotogodi Wari Sougube bala un adam ne keme flala d'accord au magana parce que ko ka chance ça VIP 1B no e wakle VIP 2B mo wa fly. Donc, ni prix ça va bien, ni mousse mouillé, ou bien c'est un spectacle ni à la sonama. D'accord. Voilà. Donc voilà, c'est avec ce dernier message de Ramsès que nous allons boucler cette émission. Franchement, mais compte tenu du temps, parce que Nef TV c'est aussi du professionnalisme. Donc il faut que vous le demandons parce que Tata on est Nef TV, bolo bolo. Donc Nef TV nous fait fin là. Parce que la médiocrité autant de toujours l'excellence. Je vous rappelle que je suis toujours habillé par Diaraf, la touche africaine. Donc pour ceux qui veulent s'attacher de son service, vous pouvez l'appeler au 79 18 96 66. Sur ce, vivement le 21 septembre. Inch'Allah. Malien Béolenono, RAS, c'est toujours rien à signaler. Donc, on a une répétition. Dama Oulanga tanga répétition continue. RAS.